Ok. Ok. Salam alaikum, salam alaikum. An balma maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni y'aw denkɛ don a marasi la Juru chercheur m'a ɲini aw fɛ a ka partager an bɔra ke la tellement que a ma nɔgɔya jama sugu dɔ bɔra fo ka an kanw sisi mais o t'a bali an bɛ don an ka direct kɔnɔ avec beaucoup d'informations, avec beaucoup de comment on appelle là, beaucoup de révélations. Donc nin yɔrɔ la an bɛ bɛɛ fo maliyɛn fɛn fɛn bɔra ka bɛɛ fo. Donc yani n ka don an ka titre fɔ, titre tɛ dɔwɛrɛ ye premier ministre a ye discours min kɛ kunbɛli min kɛra an bɛ bɔ min kalama ko bi Côte d'Ivoire France y'a ka ministre de la défense bila ka taa Alassane fɛ yen an bɛna ka na an da don la. En même temps Niger fɛnɛ tuguni ko kabako dɔ kɛlen bɛ Niger kabiri premier ministre ma discours kɛ ko jago kɛlen bɛ ka sanction dɔ ta Mali kama. Donc u kun b'a dɔn Mali bɛna taa kumaba min kɛ an bɛna taa koba min kɛ Nations Unies na. Donc u sigilen bɛ CEDEAO kɛlen bɛ ka plan de labɛn an kama. An bɛna ka na an da don o fɛnɛ la. O tɛmɛlen kɔ ani an ye information wɛrɛ mɛn ko tubabuw u ye réunion dɔw kɛ u n'u ka service de renseignement ka objectif dɔw d'u yɛrɛ ma. A objectif la ka Mali bi u ye décision caman t'a la. An bɛna ka na an da don o fɛnɛ la. Donc n b'a ɲini aw fɛ a ye cœur bila a ka partage caya ka cœur bila ka partage caya a ye cœur bila a ye partage caya a bila n ka groupe WhatsApp ni n ka page Facebook ninnu caman na. Donc an ka Serifukɛ fo Cheikh Tiyami Hayidara kabako fura tigi Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛ dimi Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. O tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo n'o ye Seku Lasana Kanɛ belebele dalen bɛ Sekun. A ye baara min kɛ i bɛ ka tagali la ka se bi ma an tɛ ɲinɛ a kɔ. A bɛ baara min na halisa Mali stabilité la an bɛ dugawu kɛ Ala ka cɛkɔrɔba mɛn an kɔrɔ. Ni Ala sɔnna ɲinan mawuludu an bɛ taa mawuludu kɛ Seku kɛrɛfɛla la Segu. Donc k'a ka mɔgɔdamu fo n'o ye Abubakar Kamara ye o y'a ka mɔgɔdamu belebele dɔ ye. O tɛmɛlen kɔ ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibaga kelen kelen bɛɛ fo ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga kelen kelen bɛɛ fo ka Segu autorité morale a ka foli bɛ yan. Donc o tɛmɛlen kɔ ka le politologue Docteur Alaye Bokoum Sekou Tunkara Boubou Mabel Damangile u ka ca Drissa Mementa Ben le cerveau mɔgɔ ye mobilisation kɛ activistes ka ca Amara Bacili ninnu bɛɛ b'o la u bɛɛ fɔlen don. Donc Malidenw an bɛna don an ka direct kɔnɔ yanni an bɛ direct daminɛ an bɛ remerciement de kɛ peuple malien lahaw ta jama min bɔra bi a jama madala n'a delila ka bɔ ko la a jama a ka ca ni million de personnes ye a ka ca ni maa million ye jama min bɔra cɛkɔrɔbaw b'a la musokɔrɔbaw b'a la denmisɛnninw b'a la a bɛɛ u bɔra ni kan kelen de ye k'u bɛ u faso fɛ Mali drapeau. Donc o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ u bɔra ka taa premier ministre ka discours de soutenir k'a ye kuma min fɔ a m'a yɛrɛ ka kuma fɔ dɛ a ye peuple malien ka kuma de fɔ jama bɔra ka taga fɔ mɔgɔ minnu y'a organiser bɛɛ folen don n'i ko k'i bɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ a bɛ gɛlɛya an bɛ bɛɛ fo ne yɛrɛ kan sisilen don et c'est voyez tellement que n kumana fo ka n kan sisi. Donc o de senfɛ a ɲininen don bɛɛ fɛ an ka transition soutenir ni wele bilala tabale mana bila à chaque fois ni tabale bilala Malidenw an ka bɔ an ka transition soutenir parce que jigi fila t'an na transition in kɔ n'a ye nin perdi Mali ti jɔ n'a ye nin perdi farafinna tɛ jɔ n'a ye nin perdi yani diɲɛ wuli cɛ révolution tɛ ɲa Afrique kɔnɔna la o ka diya bɛɛ ye. Donc ka bɛɛ fo ka peuple fo peuple de bɛ fo dɛ n'i y'a mɛn Assimi n'i y'a mɛn Choguel n'i y'a mɛn gouvernement ye peuple de do peuple min tora o kɔ peuple malien ni peuple africain n'i bɛ peuple fo dɔrɔn a kɛ peuple fila disons a kɛ peuple malien ani peuple africain
Africains kɛra Mali fɛ, Africains ye Mali kanu. Est-ce que vous voyez? Donc, an bɛ don directive kɔnɔ, directive kunkuruni don, an y'a ye k'a fɔ premier ministre kɛlen ka lahawuta discours in kɛ, ka mɔnɛ bɔ Mali la, ka Alassane ka dosi d'a ma, ka troisième mandat ka o kɔrɔ fɔ Maliens ye, ko troisième mandat ye mun de ye? Ko c'est l'art de dribbler le ballon. Et à terme, c'est l'art de dribbler le ballon. C'est l'art de dribbler le ballon. Non. Voilà, c'est l'art de dribbler tout en gardant le ballon. C'est l'art de dribbler soi-même tout en gardant le ballon avec cette expression là. Donc, il y a une expression encore à c'est l'art de dribbler soi-même tout en gardant le ballon. Le troisième mandat est mouné. Est-ce qu'il y a un te dehors ka crochet ka passement de jambes est-ce qu'il y a et il s'est pampan ballon guna est-ce qu'il y a ka adversaire bagabaga mais et te ka bouger ni ballon te ka ta yoro foi là donc a kelenga olu be korofo ka ira sedao la bagabaga tato mɔgɔ minnu minɛla u ka se ka libérer Mali tɛna intimider mɔgɔ tɛna Mali bɔ est-ce qu'il y a faamu a tagabolo la donc o de senfɛ o kɛlen an ye information dɔ sɔrɔ est-ce qu'il y a faamu ko France y'a ka ministre de la défense ko ka o bila ka taa Côte d'Ivoire donc an t'a dɔn k'a fɔ France ja ale de bɛ Alassane kɔkɔrɔ nin ko in na Alassane bɛ ka agissement fɛn fɛn kɛ CEDEAO bɛ ka agissement fɛn fɛn kɛ i b'a kalama ko France de b'u kɔkɔrɔ ko France y'a ka ministre des affaires étrangères bila est-ce que vous voyez ka taa disons a ka ministre de la défense ka taa Alassane rencontrer donc a taalen a rencontrer la an kɔni an t'a dɔn min bɛna bɔ rencontre in kɔnɔna la est-ce que vous voyez an t'a dɔn fɛn o fɛn bɛna bɔ rencontre in kɔnɔna la an t'a dɔn u bɛna plan min préparer u bɛna stratégie min préparer mais n kɔni bɛ kelen fɔ maliyɛnw ye peuple malien qui il labɛn parce que an b'a dɔn k'a fɔ u tɛna ale ɲuman préparer an kama an ye kuma min fɔ Nations Unies na bɛɛ k'a bila i kunna tubabuw fo n'u dɛsɛra de sinon u t'an to yen n'an bɛ ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ n'an tɛ ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ o de senfɛ i b'a ye an ye information dɔ sɔrɔ ka bɔ Niger depuis le 21 n'i y'a ta k'a lajɛ premier ministre ka discours kɛra le 24 depuis le 21 Niger kɛlen bɛ ka ordre di ko Mali pétrole camion fɛn fɛn bɛ na ka bɔ Niger ko k'a bɛɛ bloquer ko u si kana tɛmɛ an t'a dɔn u y'a kɛ kun o kunna parce que CEDEAO ka réunion laban dɔ kɛra u y'a fɔ k'u ka commencer ka pression kɛ Mali kan donc o pression an t'a dɔn u bɛ k'a daminɛ dogo la wa u bɛ k'an informer wa a pression ŋaniya jumɛn de b'u kɔnɔ ko Niger ko ni MINUSMA ka mobiliw tɛ ko Mali ka pétrole camion minnu ta pétrole di Mali ma taji ko k'a bɛɛ bloquer Niger ni Mali frontière la yɔrɔ kɔnɔ o tɛna kɛ k'an sigilen to ne fana bɛ min fɔ an ka autorités ye est-ce que y'a faamu ne fana bɛ min fɔ an ka autorités ye an ka autorités k'a ɲini u fɛ est-ce que vous voyez k'a ɲini an ka autorités fɛ si jamais ni mesure ye tiɲɛ ko Niger y'an ka camion bloqué ne bɛ min fɔ an ka autorités ye u k'a kɛ Ala kama MINUSMA fana ka camion minnu n'olu fana bɛ bɔ Niger k'u b'u kunda Mali kan Mali fana k'a bloqué Mali kana sɔn MINUSMA ka camion si kana tɛmɛ aw ko k'an ka camion kana tɛmɛ ko mais ko MINUSMA ta k'a tɛmɛ donc aw ye MINUSMA ka camion wusa ni anw ta ye donc anw fana b'a ɲini an ka autorités fɛ k'a ɲini Assimi ninnu fɛ u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ est-ce qu'il y'a faamu u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ MINUSMA ka camion a si kana tɛmɛ MINUSMA ka camion n'a fɛn fɛn ko k'a bɛ don Mali kɔnɔna la u si kana tɛmɛ parce que ninnu bɛ fɛ ka sanction de bi an kan ka sɔrɔ u ma sanction u ma fu da la u bɛ fɛ k'an sanctionner u ma fu da la bon an bɔra renseignement wɛrɛ kalama tuguni ko France n'a ka service secret est-ce que vous voyez France a n'a ka service secret u ye baara jumɛn de kɛ k'u ye réunion dɔ de kɛ Élysée la u ye réunion dɔ de kɛ discours min fɔlen France malola France humiliera ko France n'a ka chef d'état-major a ka service de renseignement k'u ye discours dɔ disons u ye réunion dɔ kɛ réunion secrète dɔ gundola réunion dɔ mais an ka radar dɔw y'a réunion a information di an ma an bɛna ka na o information fana di aw ma o information na u ka réunion in na u ye sigi min kɛ mun de bɔra sigi in kɔnɔ est-ce que vous voyez u ko d'abord u ka sigi in na a y'a lamɛn a ka partager
ko ka fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ est ce que y'a faamu ko Mali taara ni preuve min ye Nations Unies na Mali y'an ka preuve min ta ka taa n'a ye Nations Unies na dɛ k'an ka fɛrɛ sugu bɛɛ de kɛ est ce que y'a faamu ko Mali kana se ka taa ni preuve ye ko parce que ko Russie bɛ Mali kɔkɔrɔ ko ni Mali taara n'a ka preuve ye ko ni Mali sera ka preuve ninnu présenter ko Russie bɛ Mali dɛmɛ est ce que y'a faamu par tous les moyens ka France tɔgɔ tiɲɛ ka France leku ka France lajaba ko ka fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ko ka Mali empêcher preuve ninnu est ce que u ka divulguer que vous voyez enregistrement ni preuve fɛn fɛn bɛ Mali bolo Mali m'a yira est ce que vous voyez u ko ka fɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ ko ka peuple malien français ka réunion ko ka fɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ ko ka peuple malien n'olu bɛ ka Assimi a tɔgɔ soutenir ko peuple malien k'olu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ bi ko peuple malien ko ka olu fara ka farafarali don peuple malien ni ɲɔgɔn cɛ est ce que y'a faamu donc premier ministre ye discours min kɛ o discours c'est comme a kana kɛ bɛɛ k'i yɛrɛ y'o kɔnɔ donc k'u ka fɛrɛ bɛɛ kɛ ka malien fara ka malien fɔ ɲɔgɔn kɔ donc o de senfɛ u y'a fɔ ko wari ka di malien ye a ye kuma in lamɛn ka ɲa dɛ ko wari ka di malien ko ni wari dira ma ko malien dɔw a bɛ ka ye u bɛ ka kuma sugu dɔ ta k'a fɔ Mali ma ka malien dɔw ye warimugu b'u bolo u bɛ ka vidaw jɔ u bɛ ka kuma sugu dɔ ta k'a fɔ Mali ma ka Mali dɔgɔya a kana ɲininkali kɛ dɛ a ye dɔ minɛ France ka wari la France ko k'ale ye budget de bila an ye min sɔrɔ réunion in na k'u ye budget kuturu de bila est ce que y'a faamu budget kuturu ko ka malien fara ko parce que ko wari ka d'an ye mais ni Ala ni kira sɔnna anw ti fara an tɛ séparer an ye ɲɔgɔn minɛ an tɛna sɔn est ce que y'a faamu kɔgɔ ka pɛrɛn basa ka don an bɛ continuer a ma ban u ko preuve fɛn fɛn bɛ Mali bolo contre la France ko preuve fɛn fɛn bɛ Mali bolo contre la France k'an ka fɛrɛ kɛ a preuve ninnu bɛɛ ka tunu preuve fɛn fɛn ko n'a bɛ Mali bolo contre la France k'an ka fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ k'a preuve ninnu k'a ka tunu ko Mali ka preuve n'u b'an bolo enregistrement olu bɛ se ka tunu cogo jumɛn na n balima o kɔrɔ tɛ ka Mali la déstabiliser et preuve maralen bɛ Assimi n'a ka mɔgɔw bolo e b'o preuve latunu cogo jumɛn n'i ma Mali déstabiliser donc i ɲɛ b'a la fɛrɛ min b'o kɔnɔ o ŋaniya de ye ka fanga in déstabiliser mais u tɛ se u bɛna an sɔrɔ yan u tɛ se u bɛna an sɔrɔ yan c'est à dire dɔ bɛ ka manamanakan dɔ fɔ a y'a kɛ to an ka nin tigi bloquer dɛ voilà c'est à dire a bɛ ka Assimi dɔgɔya an ka direct kɔnɔna la an tɛ jɛ ni cɛ si ye i k'an ka président i k'a dɔgɔya est ce que i y'a faamu direct kɔnɔna la an t'a temps di cɛ si ma voilà donc an bɛna tuguni ko tubabuw ka réunion na k'u y'a yira tuguni ko si jamais u ye Mali perdu ko si jamais k'u ye Mali perdu est ce que i y'a faamu ko kɔrɔ de ye u ye farafina perdu ko farafina bɛɛ bɛna tigɛ u la ko farafinw bɛɛ bɛ baw ye ko farafin si tɛna sɔn ko Mali de bɛ ka kɛ sababu ye ka ka farafina ɲɛ yɛlɛ ko donc ko Faransi kana sɔn cogo si la Macron ni n'a ka mɔgɔw bɛ ka service de renseignement bɛ ka baara kɛ k'u ka fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ Mali kana tulo la ko ni Mali tilal'u la ko c'est fini ko Afrique bɛɛ bɛ tigɛ u la donc an bɛ continuer u ko Mali la ko mɔgɔ minnu bɛ ka marali kɛ Mali la n'i y'a ta k'a lajɛ sisan colonel Duru tɛ ka marali kɛ ani gouvernement civil donc ko n'i y'a ta k'a lajɛ sisan ko mɔgɔ minnu bɛ ka mara kɛ k'u ka fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka olu lafɔ ɲɔgɔn kɔ k'u lafɔ ɲɔgɔn kɔ est ce que i y'a faamu k'u yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na ko donc ko n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ u yɛrɛ dama ka bila ɲɔgɔn na ko image ta k'a cari ko image bila réseaux sociaux la réseaux sociaux ka o image ninnu relayer donc k'a fɔ k'an yɛrɛ ka famaw bɛ ɲɔgɔn na donc mɔgɔw jigi ka tigɛ mɔgɔw k'a fɔ k'an tɛ se ka bɛn k'an tɛ se ka ko laban ko ka fɛrɛ kɛ an ka famaw an ka gouvernement an ka colonel ninnu ko ka ninnu bila ɲɔgɔn na u filɛ ka nin plan fɛnɛ u bɛ ka nin fɛnɛ tracer donc il faut qu'on fasse énormément attention ok renseignement ye ko se o se bɛ tubabuw ye k'u ka se bɛɛ bila sur place k'a se sugu bɛɛ utiliser est ce que i y'a faamu ko ka peuple malien Mali peuple dɛ peuple malien ko ka olu ni est ce que i y'a faamu u ka dirigeants bila ɲɔgɔn na ko ni peuple malien tigɛra dirigeants na sisan k'i b'a ye k'a fɔ ko fanga in bɛ bin k'i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ autorité de la transition k'u bɛ u lâcher
nin bɛɛ fɔra u ka sigi kɔnɔna la an bɛna u ko solution politique foyi réunion in na ko solution politique foyi n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mali bɛ ka taa sira min kan est-ce que y'a faamu ko solution politique foyi tɛ France bolo ka Mali labɔ o sira kan ko solution kelen min tora France ye ko ka maliyɛnw san ko ka lahaw ta warimugu de bila ka maliyɛn san parce que a b'u kunna ko maliyɛn ko n'i ye wari yira maliyɛn na ko maliyɛn bɛ sɔn ko bɛɛ ma mais u t'a dɔn quoi o de b'u k'u tromper u t'a dɔn ko génération esprit de formatera u t'a dɔn ko adamadenw hakili yɛlɛmana u t'a dɔn ko disque dur min tun bɛ maliyɛn hakili kɔnɔ an ye disque dur nin an y'a formater de ancien système min tun bɛ yen ka wari d'i ma an ka boli wari nɔfɛ i b'a kalama o ancien système an y'a formater ka image bɛɛ de effacer an image ninnu bɛɛ effacer ka image kura jumɛn de bila ɲɛfɛ image kura min an ka danbe an ka hɔrɔnya an ka yɛrɛma hɔrɔnya an b'o fɛ ni sanu ye an b'o fɛ ni wari ye an b'o fɛ ni jama ye an b'o fɛ ni place ye ka boli wari nɔfɛ ka boli étage nɔfɛ ka boli duw nɔfɛ maliyɛn y'o bɔ a ka priorité la bi maliyɛn ko k'a faso de a faso a t'o ni foyi falen ɲɔgɔn na donc c'est très important donc u bɛ kuma laban ni yɔrɔ jumɛn ye est-ce que y'a faamu o bɛ kuma laban ni yɔrɔ jumɛn ye ko ni Mali réussira ko farafinna ko ni Mali tora ka réussir ko farafinna est-ce que y'a faamu ko bɛ kɛ tubabuw ka mara bannen ye France k'u kana sɔn maliyɛn ka réussir dɛ ko ni maliyɛn réussira Mali bɛ ka ni révolution min kɛ ko n'a ɲɛna an bolo coup d'état bɛna caya Afrique africain bɛɛ bɛna fɔ k'i bɛna Mali ta ɲɔgɔn kɛ africain bɛɛ bɛna fɔ k'i bɛna disi gosi ni Assimi ye africains bɛna Assimi ta ka Assimi kɛ image ni symbole min ye ko kana kɛ France ko k'a pɛrɛlen don ko ka warimugu ta k'a bila en jeu ka warimugu bila en jeu pour que ka fanga déstabiliser par tous les moyens ala sago aw sago ye information min sɔrɔ o de senfɛ n'an ye nin information sɔrɔ anw fana man ka sigi anw ka ɲɔgɔn minɛ u ko wari de b'an fara maliyɛnw an kana sɔn an ka fara dɛ an dimina ɲɔgɔn kɔrɔ cogo o cogo an kana sɔn ka kuma jugu fɔ ɲɔgɔn ma surtout activistes minnu bɛ réseaux sociaux kan minnu bɛ jama mobiliser an dimina cogo o cogo an ka c'est à dire mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bali ka dimi mais an k'an jija a kuma kana se réseaux sociaux kan an k'an jija malidenw jama minnu bɛ ka mobilisation kɛ mɔgɔ kana fɔ ɲɔgɔn kɔ mɔgɔ si kana ɲɔgɔn clasher ni min bɛ hakilina min kan n'i m'a faamu i jija i kana régler réseaux sociaux la dɛ i balimakɛ wele hors antenne min b'i fɛ i k'a fɔ a ye an kana sɔn an ka fara parce que France ko u bɛna lajɛ de ni an fara la mɔgɔ minnu diminen don u bɛ girin ka don olu n'o hakili cɛ ka wari dɔ bila olu ka bolo kan est-ce que i y'a faamu olu ka commencer ka bila fanga la sinon u y'a tenté aw ɲinana u ma M5 u y'a tenté ka M5 diviser mais anw résistera de on a résisté sinon u ye mɔgɔ caman sama ka bɔ an na i b'a olu tun bɛ ka kumakolon fɔ fanga ma mais jama fanba résistera an résistera an banna wari la an banna France ka wari la an y'a dɔn k'a fɔ France tɛ se ka fanga di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ se ka fanga di mɔgɔ ma o ye peuple malien de ye jigi fila tɛ an na peuple kɔ ni peuple ye Mali bila yɔrɔ min na malien bɛ taa yen donc malien bɛɛ k'i hakili sigi malien bɛɛ k'i jigi sigi donc an kana sɔn an ka fara an kana sɔn an ka fara est-ce que vous voyez donc k'a fɔ malien ye mobilisation min kɛra bi an tɛ ɲinɛ mobilisation in kɔ an tɛ ɲinɛ mobilisation in kɔ ka acteur bɛɛ fo mɔgɔ y'i cɛsiri ka dugawu kɛ an ka premier ministre Choguel Maïga a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ min na an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ a ɲuman ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ in na a k'i teliya ka na an sɔrɔ parce que an pɛrɛlen don an labɛnnen don k'an ka premier ministre ye k'a kunbɛn est-ce que i y'a faamu a denkɛ n'o ye Abdoulaye Maïga o ye mɔnɛ min bɔ an na a ye mɔnɛ min bɔ France la farafinna la bɛɛ k'a bila i hakili la k'a fɔ ko malien hakili de dayɛlɛla africain hakili de dayɛlɛla il y a des millions de Assimi Goïta u pɛrɛlen bɛ premier ministre ye ni ɲɔgɔn min kɛ ka o ɲɔgɔn kɛ donc an bɛ Choguel fo a nana ka denmisɛnninw encadrer a nana ni hakilina min ye bɛɛ bɛ ka baara kɛ ni hakilina ye farafinna bɛ ka baara kɛ ni hakilina ye salamu aleykum